e ka yoro ni nyaka saluni itinga yoro frondon sasita ne a fe ngoni klala na fa wa nenka di manyo chebule on me siga bulia e ina ni bodo wa so de na nyakila jigina luna doni mnebe ba wa so ali kun kiyo fa don dore fe na bi ala na sababu e bu be safe kuma majani kele sapne na mbi bu ali tatu na mutola he on na ni bere soroni la wa nenga di manyo woni ay rebe mi belaw ne korege be mi am sama do a wele gaja kabini kele amina koyam sofu ka tunina ni asura fe la de na tanga sigiro di ma folo yana wa koyam so gana bashiko isi ya awu on se ga bolita ga yimso What do you want? Some more with you. Ashifila. Bring it in. Bring it in. Ali. Malene makibaraso. Nere ba men bolongo no morite. Kabe jamanala. Kabe jamanala. Na nete ba yenyala re. aha nkulo bawlaw Anete boy. Ibu ka bagay yere mali. Gelara den donjo. Kiwara jmenu. Problem mini na denso. Na to bare. Benassa. Ibn tubi ga dem sonu. Ala ribi sara. Fona sura balmaya te chien. Ala kana nyini bo. Ne bena. Ikele ga tan tubi ga dem sonu. Aw. Ne tara. Kambe wala. Aw. Sita. nam Nem na sira nyini folo. aw Ni ko rage nyogo yi. Aye benge fola. Nala sona makle fila ne be ko yamso yi. aw se ga fenta ga fara anula se aga nali diurana ajiani sabla nina kela taga ko a caman de b'o la donc an ka bi baro sen nana kɛla sigi ko de kan n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ n'aw taara kɛla la cɛ ka jamariya ba de bɛ muso kan a ka gɛlɛn fɛnɛ i ti cɛya jamariya sabura subura ɲele o kuma e tɛ ka ye san tɛ lajɛ la e tun bɛ ni cɛ se anula dugutigi muso nin ye hɛrɛ ye bi dɛ somɔgɔ e fana bɛ bi la de la o diyara n ye somɔgɔ safura i nana de awɔ nana o diyara n ye a ka ɲi tɛ sa sugurunba baasi tɛ ni n seliya i kɔrɔmuso de y'a denmuso bila ka na fɛ k'a ka na wagati min kɛ i nana kalifa i la aw ka jɛ k'an dɛmɛ ka se k'an ka laadaw kɛcogo fɔ a ye. e tɔgɔ Ne tɔgɔ Mami. a tɔgɔ de ye ne an tɛnɛmuso tɔgɔ ma de. ne somɔgɔ i bɔra i ka so i nana i ka so i bisimila. Sunba kuma tun bɛ ne fɛ o a mɛnna dugu in kɔnɔ yan ne b'aw ka lajɛ ko mɛn nka ne tun ma deli fɔlɔ n terikɛ dɔ de y'i ko fɔ n ɲɛna n nana i k'an fara i ka denmisɛnninw kan k'an bilasira
Anne de la ranye fi. E an ye tento e folo san yere nana kaba. Aw jarani ibisimila ina meku. Ani bebe kun. Bi an ga lade kun ye jumɛn o kun ye sunguru nga kela taga ko ye. Parce que nina kela taga baga ka tia sunguru na. Ka dabo mun kama an ga cɛw bonya togo ana an faw bonya togo ana an burankɛw bonya togo ana an buramusow bonya togo. Donc nya wele kama bi donc bi baro sen kuno di an bɛ bi baro bila tantɔ a kan bɛ kuma wɛrɛ sa n'ala dunyara ma kuma wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn ta Atone ka ci sa. Atone ka ci sa. Dulan bunyari ka kan ti sigi menci. Mana se ka dore kon ki. Ay ka doko ci limanga desola re. Ari nga ci sa. Aya tui. Anga dugula muso chasiru lomben baram senen nike. Cheten kawire atui mbachi. Ochi. Kamin dora dugi ngona domna fobi. Nyaba muso chasiru lenila. Awe atimina nja. Ba mo no ko marafo. Ko ni ngache tono du. Ibe dentro no du. Saya timina njani fe. Yen fam. Nyame. Nyere beni bela. Nko yemme kan toro doni. Ki ko wa? Awo. E mo ko shinela. Kabine na doni ko ni kan dini. Ala ka no ga. Amina rabbi. Amina rabbi. Isa toro. Amina amina. Ala ka do mo. Amina. Men doni lafiya fala. Awo. Ibi mugo bere bisimile iga dunya ali tani ngaro ni mugo nyando walma ni mugo jumbo ni kamana gane na sita figa do du théâtre dore iska muga do ka muga trasa aramadea do wa ni mu fo chidu akaka mutuma digini fi aka danatki na mama danatki dala kula le clé ça va dama clé ça va kuma amaka ko gata jatin aka kuma fota anake wale clé ça va ko fe mama ndana teke abu wajibi anga anga nyinga annakuma annatola na sababula ala sita mbuga be ketani ina fanga figa don ko dunanga hake bilbili ko riba jatkita wa mimi fina ikijija wa dunanga do isoko ni boja jangan kau sekarang. Nyami, nyala sona masih fuita sona. Boleh tinggal sih. Ina gambudan. Ini sudah. Apa tu? Era tu apa tu mana pemula? Oh, itu ni orang. Bambara. Oh, susah. Susah kau sekarang.
Clé. Balmage, sumo wabedi. Bashi foiten. Wadi bashite. Bashi foiten. Ne ba mi nogo de bena. Ve jidon soro kami. Bashite. O ve jaye. Ne ba atonga ko. Ai, atonga ko. Atone ka ko sa. Ai, eta ko bagay. Ni da ko bagay. Abule ma fe e dunere. Aho, ne dunay. O de chini. Barabe barala. An fe. Chaw toge. Am sori boge. Ten be nyogo musen mo ba to abulu. Kibo to ka barake sa. Ne kayni. Reto do. Chenyani dawla mbela. Kabindo na dugi ngono. Ma nyogo muso werala. Jamduma. Jara. Kolu bakari. Itoko. Nyele. Nyele furle ndwa. Ai ma furu. Ga chaw be no fe. Nyele de ma nyana ta soro folo. No ya soro ne kadi. Ne be fara nyini bagaw kan. Balmage. Mo de guya bewe. O jaranye. Nama kima basi. Ni masigiro ni soro ka wulena baraki fe o jay. O te ke yangwi. Ali enne fle kumamna farati bare bola. Farati. Sabula. O tanga dugu dambe ire. Nyele. Mogam go kabe fe. Ni o jabitan. Mi mana fuka te fe. E bi mun ko la. Balmage. Yante ni kuma farore. Nyabe ni sirayuna. Ali farali tala. Fo kola. Shini soma. Iben sore. Jama telai. Ai mo shiteke ne kelengo. E kelendoro. Nyele nyiga kuma me. Nala ma basike. Shine bitan sigilen soro kola ki makono. Ne be sira nyini. Kansoni. Aba. Ni buba ke yin na figi bari. Amana fe on fe. Avec la